Alhamdulillah, ala bili alamina. Ami ala barikada. Masake ko masake. Min be ni no na bi sana ka Afrika furula. Na ba na silama ka furula be sona ala. Min be ni no na bi sana ka Afrika furula. Beni masake. Min be ni no safiendo dari mebe masake mumbulo. Ala. Masake mumbi shidi anyoma ninga shidi ajuguma. Ami ala fo ninga ala barikada. Masake muntoko alimuli gebi wa shahadati. Ni mamu ma famia ko dugulun dombaga masaka munyi ala abaraka yi ni anya al barkada am sola ka premier ministre ka Johnny Mohamed jugwe arabaka mbo afaso kono no makanye na tara madine nan ala to madine ka udi dama ka kebara dama ka hunene dama ka badiri dama do ma be sigina na faso konnana mini ya jugwe no kono gane ko ma yoma fati makata Muhammadu ko jago maganda ele ba ko ala kira redi nan sola kan ama mbangeba wala nyumando onna fama jumanye fa ani baw olu ni che danti olu de la bi ani mor kamalo nga dibido golontomba mi mashido bi ani mor kamalo nga shamshon al kamare yudo bi ani mor kamalo nga nasuru nabi yudo fulu ani janeni chefarnya baji kene o jolni yisu jakti murkam be nati kuma kan flafo murkam ti galontike murkam ti laduche jakte mimbe na nyana fantan bandan jigindan mutati sabato sura fanantan miye mako glab makoya ka glam malila ka gla farafina ka gla farajela ka gla ro munjora be jigila yusuf jakte do chira duku kelema do buti jamana kelema do buti jembema ala mingla kake message ka di jema jakte kor foti la bashi foti na jakte alhamdulillah yan nga kuma damne kamara man filal ke jama be fu chado munu klubana ani munu nyabana jakte ne resu jakte ka boyirima jo chado funangani me bubu la kuma ka kulugurun kulu dale ka namaro la tama funangani mato ashiso konna la ka mogo kenya France Italie Espagne dien jamana be kan ka soro jima dima nasima dima sebema dima o isu jaktero tiando anta te probagani tiando jakte anta te ko karabale moma be ki klobana ni watina ki nyabana ni watina nega durusira la blaleno numéro est 78 58 89 57 tiens ibe dien yoro ni an wole 100 nega durusira fa be furake jakte ikumulo bi dimi wole lige inyimi dimi wole lige ani bere bi bolo be bere bla ibeta jakte ni kulo rete so an wole kenengan koduru shini kote shiningene kote 100 jakte ameka barake ni ala togodi tiando oni ala ga jeni ala ga yamore jakte basa seti aw ye seti ne setigi ala muye amu tiando. ala deli kunu fa kun konnala ala be son ka torobo danfon kan tiando ka torobo bagan ga otugula ka torobo ala ka nima fon be ka fen be se ka degun soro tiens nyinema konnala jakte billahi ala kumate antaw ye kewale de tiando moma ko kima dala ko ti se ka ke yani ga sosoli ke woleli ke dron tiando émission te woleli ke tiando iga an korbo flo yani ga galontikiya iga na jurum fu soro parce que kuma cima forama tiando doko escroc doko floman doko kalamanci mais an yo bela mais basala ala te fenditi tintin quoi wallahi tiando ni ma fenge fente ki fente di ma quoi wallahi tiando woni fen dire ma etega kete critique quoi tiando dobi provoquer dobi critiquer dobi nenire tiando mais ama jigula domala dibier jakte ni un client de type malice allô Ulalana o te bashi ama kete shini we shuda voilà bon bishina mata mabodon shini amachi o te bashi inshallah kambe ola nana salam jakte parce que an bɛ baara wɛrɛw kɛ mɔgɔ ye mun tɛ nin si ye an bɛ ko wɛrɛw ɲɛ mɔgɔw ye tiando sutura kɔnɔna la tiando ka sɔrɔ a ma kɛ ni lebu ye jakte
furakɛli dɔrɔn tɛ an bɛ baara caman kɛ mun tɛ nin si ye minnu ta ye garizigɛ ko ye minnu ta ye furu ko ye minnu yɛrɛ ta ye siri ye minnu ta ye dabali ye dɔw yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya kɔnɔna la o mana don diɲɛ ko o ko la a tɛ ɲɛnabɔ ka sababu kɛ siri ye mais alhamdulilayi an bɛ ala deli ala bɛ sɔn ka siri in tigɛ siri bonyani kan cogo o cogo ala deli bɛ ala deli la n'a k'i ye siri bɛ bila wallahi tiɲɛ don Jakite awɔ basa n'ala y'i bonya i b'i yɛrɛ bonya c'est pour cela kuma bɛ kuma la an tɛ sɔn k'o fɔ ligne sanfɛ an b'o kɛ privé de wallahi tiɲɛ don Jakite ci dɔw bɛ yen a ma se an ka fɔ réseau sanfɛ n'o tɛ an ye ci caman ɲɛnabɔ mɔgɔw ye dɛ wallahi tiɲɛ don Jakite ala de bɛ deli ala bɛ sɔn tiɲɛ don mais o bɛ dépend i yɛrɛ la dɛ wallahi tiɲɛ don dalilu kɛr'i bolo cogo o cogo parce que an bɛ ka baara minnu kɛ nin caman b'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ o fɛn tɛ o fɛn tɛ dɛ tiɲɛ don ala sɔn de don jɔnsɔn tɛ bilahi ala sɔn de don ka di ne ma jɔnsɔn tɛ tiɲɛ don ni ala y'i sɔn o la k'o bonya kɛ e e fana bɛ ɲina danfɛnw de la tiɲɛ don n'o tɛ n'an ko k'an bɛ critique ninnu bɛɛ lamɛn ou ka nɛni ninnu bɛɛ lamɛn an tɛ baara kɛ dɛ n'o tɛ bi m'an bila la dɛ tiɲɛ don maa o maa fana bɛ k'i bɛ critique kɛ nin ko ninnu na kɔrɔbɔli ko de don i bɛ malo sɔrɔ allo somɔgɔ bɛ di e b'a wele kɛ ka bɔ min ne bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Sikaso e bɛ Sikaso degun jumɛn b'e kan bon ne ta ye siriko ye siriko de b'i la awɔ siri de b'i kan awɔ i bolo fura croisé awɔ n'a fura croisé Ngabla n'ala sɔnna n'i ka siri tigɛlen i y'a faamu awɔ n y'a faamuya an ka numéro b'i bolo n'i y'a ye cogo min na i b'an wele kɛnɛkan ko de don problème foyi t'a la karamɔgɔ e bɛ Sikaso dugu jumɛn na a y'a tigɛ an b'o de fɔ parce que a bɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ de b'an bolo minnu b'an wele ko bɛnkan nin bɛɛ bɛ se ka kɛ bɛnkan yan e min ko ko bɛnkan don numéro affiché don écran kan n'i tɛ se k'a kala o la an b'a f'i ye da ni da i b'an wele émission don émission tɛ o an tɛ magi la dɛ tɔɔrɔ b'i yɔrɔ minnu kan i b'i tigɛ d'a kan an bɛ ala deli ala b'a wuli siri bonyani kan cogo o cogo ni ne ko k'i k'i kamankun fila minɛ siri min b'i kan a bɛ wuli parce que ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔna la diɲɛ baara o baara bɛ yen n'i b'a kɛ i b'a k'i yɛrɛ de fɔ caman b'a fɔ k'i bɛ di i bɛ cogo di e bɛ cogo di u ka isu yɛrɛ ka information ɲini k'a dɔn fɔlɔ isu yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye ou bien isu yɛrɛ bɛ niveau jumɛn na u k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ yanni ka na ni critique ye o kan n tɛ ne bɛ ala deli kɛ n yɛrɛ dɛ bilahi ala ne bɛ ala deli yɛrɛ yɛrɛ i bɛ mun dɔn ne b'o kɛ n yɛrɛ alhamdulilayi halisa an bɛ numéro labila dɔw ye hadamadenw ye mɔgɔw tɔɔrɔlen don mɔgɔw degunnen don bana bɛ dɔw kan parce que an bɛna don fitiri kɔnɔna la a ye weleli kɛ sisan nɛgɛjuru sira fɛ i yɔrɔ yɔrɔ b'i tɔɔrɔ bana b'i yɔrɔ yɔrɔ la parce que dimi dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko dimi dɔrɔn n'o tɛ dɛ bana mana gɛlɛya hadamaden fari la cogo o cogo non u b'a fɔ ko koloci tɛ furakɛ ko héritier don maladie héritier don parce que ko a bɛ na dɔw fa o sira ba sira mais mɔgɔ bɛ mɔgɔ la ne y'olu furakɛ hali bi u ma wuli a tɛ taa mɔgɔ Jakite i y'o ka koloci furakɛ u ye dɔw cɛ ka na bilahi ala kule yɛrɛ u bɛ kule yɛrɛ min dɔn a b'o de la mais depuis ne ye n tigɛ sigi a kan ala deli ni ala ni kira cɛ a ma wuli fo bi wallahi ne ye tiɲɛ Jakite kunnafɛn bɛ minnu na kunnafɛn bɛ minnu na ko kunnafɛn b'i ka mɔgɔ la k'u bɛɛ dɛsɛra la ne isu b'a furakɛ tile kelen kuma tɛ dɛ a ye kɔrɔbɔli kɛ a ka weleli kɛ a k'a lajɛ salamu aleykum somɔgɔ bɛ di e b'a wele kɛ ka bɔ min ne bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Bɔn degun jumɛn b'i kan ok ne ta filɛ ne bɛ feere de kɛ donc ne bɛ tile ka na sigi na sugu ma i garizigɛ de man ɲi bon ne tile ka sigi sugu ma ne i bɛ sigi i bɛ dayɛlɛ dɔrɔn i bɛ segin ka taa so tɛ nɔ o tɛ baasi ye n'i ye marché fɛn fɛn sɔrɔ n'i yɛrɛ b'a dɔn a marché bɛna ɲɛnabɔ a ko bɛ tila ka tɛmɛ tugun o ye siri de i y'a faamu sisan i bolo croisé i bolo fila croisé i bolo croisé i y'a kamankun fila minɛ n y'a croisé
Habla. Habla. I bolo ja sanfɛ san. I bolo ja sanfɛ. N bɛna dugawu dɔ kɛ. Awɔ, n y'a jan. A mun yala? N y'a mun ɲɛna. N'Ala sɔnna sini n'i taara sugu la n'a kɛra cogo min na i bɛ n wele. Kuma tɛ. Ok. N'Ala sɔnna Ala b'o jira n na. Ahan. N tɛ nin baraji. Jakite. An b'o de fɔ hadamadenw ye. Minnu ko tiɲɛ tɛ dɔnni na an bɛ ka yir'u la k'a fɔ tiɲɛ bɛ dɔnni na. Tiɲɛ don. San o san Ala bɛ kabako dɔ jigin. Tiɲɛ don. San 100 o 100 kabako wɛrɛw bɛ jigin minnu ka girin ni kɔrɔlenw. Tiɲɛ don Jakite. Don o don i bɛ kuma kura mɛn. Tiɲɛ don. Mais n'i ye kuma minnu mɛn yanni i k'a lagosi mais an tɛ jigin mɔgɔ la parce que fulomaniw cayara. Tiɲɛ don. Escrocs cayara. Minnu t'a dɔn kɔni. An ta tɛ karaba yɛrɛ. N'an yɛrɛ ma bɔ ka nin kɛ ni ne Isu ma bɔ ka nin kɛ Ala yɛrɛ bɛ jigin ne la. Tiɲɛ don. Ala ka ordre d'e ma ka se d'i ma ka fanga d'i ma k'i to denmisɛnninya yɛrɛ kɔnɔna la. Tiɲɛ don. Jakite. Fɛn dɔ bɛ Ala t'o di bɛɛ ma k'i to nin âge la dɛ. Walahi tiɲɛ don. Mais ni Ala ye sɔn a la an negelaw ka ca an y'a bɛɛ bila de. Tiɲɛ don. Ko kun ka ca an y'a bɛɛ bila. Tiɲɛ don. An bɛ ko wɛrɛw fana kɛ o min ka jugu nin bɛɛ mais an ye caman bɔ kow la. Tiɲɛ don. O bɛɛ ye mun ye parce que ni Ala y'i bonya i b'i yɛrɛ bonya. Tiɲɛ don Jakite. Salamu aleykum. Aleykum salam. Somɔgɔ bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ yen. E bɛ ka wele kɛ ka bɔ min? Ne bɛ wele ka bɔ Bamakɔ yan. Degun jumɛn bɛ kan? Ne ka madame de bɛ yan sɔgɔsɔgɔ kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ sɔgɔsɔgɔ bɛ san 2 de la bi a sɔgɔsɔgɔ ma se ka ban pewu. N'Ala sɔnna a bɛ ban bi sisan a b'i kɛrɛfɛ yan? A b'i kɛrɛfɛ yan? Awɔ a bɛ yan. A wele ka gɛrɛ i la. Kari. Na. Allo. K'a k'a bolo da a disi kan. K'i bolo da i disi la. A y'a minɛ yan? Awɔ a y'a bolo da a disi la. Bila. Bolo b'a disi la. K'a k'a bila k'a k'a bolo bɔ a kan. K'i k'a bila. K'a k'a bolo kuraze ka kamankun 2 minɛ. K'a k'a kamankun 2 minɛ. K'a k'a kamankun 2 minɛ. A k'a kamankun 2 minɛ épaule 2 minɛ. I k'i kamankun 2 minɛ. A bila. K'i k'a bila. Sa k'a k'a kunkolo minɛ a k'a bolo da a kunkolo kan. K'i bolo k'i kunkolo minɛ. K'a bolo 2 wa? Bolo 2. A ka kunkolo minɛ n'a bolo 2 ye. Awɔ. K'i kunkolo minɛ ni bolo 2 ye. K'a k'a bila. K'i k'a bila. K'a ka tagama ka fari la sisan n'a sɔrɔ fɛn b'a la bilen. K'a ka fari la n'a sɔrɔ fɛn b'a kan bilen. K'i k'a jateminɛ n'a sɔrɔ fɛn b'i kan tuguni. Ko sɔgɔsɔgɔ de b'a sɛgɛn kɔni mais nin yɔrɔnin kɔni na a tɛ ka sɔgɔsɔgɔ fɔlɔ. Voilà. A bɛ ten sisan numéro b'i bolo n'a kɛra cogo min na i bɛ n wele. D'accord problème t'a la. Voilà. Voilà merci. An ta ye kɛnɛkan ko ye. Jakite. Ayi. An ta ye kɛnɛkan ko ye dɛ. Hali n'i ko tiɲɛ tɛ a bɛ kɛ. A bɛ kɛ Jakite. Numéro ye 78 58 89 57. Dɔw bɛ weleli kɛ kuma dɔ la k'a sɔrɔ an bɛ communication na. An tɛna se ka dɔw ka communication tigɛ k'e ta ta. I b'i patienter i bɛ weleli kɛ. N'o direct do direct tɛ o n'i y'an wele i b'a na sɔrɔ. An tɛ faux numéro di mɔgɔ ma. Adamaden n'i bɛ nkalon de kan i bɛ siran i bɛ tamakiya n'o tɛ nin ye ne ka numéro principal de ye. Minnu bɛ faux numéro di ka tila k'a bila répondeur kan mɔgɔ t'u sɔrɔ temps yɛrɛ. I mana ne wele cogo o cogo a tɛ di kalanden ma dɛ n yɛrɛ de b'a ta mun bɛ i b'a fɔ. Yɔrɔ yɔrɔ y'i diya fana i bɛ ne kɔrɔbɔ. K'an sigilen to yan ka mɔgɔw furakɛ Faransi, Italie, Espagne. O diɲɛ jamana tɛ yen o diɲɛ serenkɛnna ni foyi tɛ yen bilayi ko ne Isu tɛ se ka n to n siso kɔnɔna la
ka mɔgɔ furakɛ yɔrɔ min na comme fitiri selen don an bɛ nin video in bila yan sɔɔni an bɛ tila ka segin ka don an bɛna fitiri seli la fɔlɔ